walasa aw se ka faamuyali kɛ INTM mɔgɔw ka ni baarabila in kan an bɛna wele bila INTM maa dɔ ma ni o ye Mustafa Jite ye ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan. Mustafa Jite i ni sɔgɔma. Allo Mustafa. Oui, allô. Restira. Allô Mustafa. Allô. Aywa Amadou. Allô. Mustafa somɔgɔw bɛ di? I bisimila Renouveau Matin kan. Allô Mustafa Jite. Allô. Ana tomota. Oui. Nega juru tigi bi se ka segin nega. Allô Mustafa an kulo bila. Oui. Somɔgɔw bɛ di? I bisimila Renouveau ka i bɛ directement la Fanta tomota bi bisimila. Mustafa an bɛna don babu min kɔnɔna la o bɛ tali kɛ aw taara baarabila min na ni o bɛ INTM ko fɔ a ka d'an ye i k'an hakili lajigi kabiri a daminɛ kun jumɛn de la INTM bɛ ka taa ni baarabila ninnu na a kɛra cogo di? Ayiwa INTM taara ni grève in na kun fila t'a la gouvernement ka négligence fɛ gouvernement ka u kan bɛ ka u ma se INTM ta ma. Ok. An ye gafe de signé ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bɛnkan ye février kalo tile 5. Oui. Donc n'i y'o gafe lajɛ février kalo tile 5 mars kalo tile 31 laɲini 5 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ olu tun ka kan ka sabati. Maintenant an y'a ye k'a fɔ mars kalo banna ka na se fo avril kalo ma fo tile 20 ni kɔ o tɛ ka kɛ la. Donc o ye kun ye anw kamana gan kosɛbɛ. Maintenant yan'o cɛ ani ministre de la fonction publique ye ɲɔgɔn ye a bɛ siɲɛ 3 ɲɔgɔnna bɔ yanni avril kalo tile 26 ni ɲɔgɔn cɛ. Oui. Ani premier ministre fana ye ɲɔgɔn ye. Bon anw ye jateminɛba kɛ k'a fɔ u ti ka foyi k'an ka laɲiniw na. Hali laɲini minnu kun ka kan ka kɛ ka ban ka don waleya la mars kalo tile 31 samako la. O de y'a to an ye préavis déposé. An ye sɔmini papier déposé n'a bɛ f'o ma ko préavis. Oui. An y'o déposé tile 17 yanni an ka grève yɛrɛ daminɛ. Donc sariya yɛrɛ y'a fɔ ko i ka kan ka a bila tile 15 kɔnɔna na. Oui. Bon u y'a kɔnɔ fo tile 2 alamisa don n'o ye seli dugusajɛ yɛrɛ ye k'an wele. O don an ma se ka kuma puisque kuma caman bɔra dusubɔ kumaw ni bagabagali kumaw fɔra ministre yɛrɛ fɛ. Oui. An nana don an y'a a jɔ don juma don an nana an y'a daminɛ midi sera yanni an ka se midi 30 yɛrɛ ma an y'a mɛn k'a fɔ ko gouvernement démissionnera donc interlocuteur tɛ yen nɔ. An taara an ka grève la. D'accord. Maintenant Mustafa nin ye aw dɔgɔkun filanan ye aw bɛ baarabila la. C'est vrai bɛnkan ma sɔrɔ aw ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛla la mais est-ce que aw ye aw miiri population la wa aw talen filɛ nin baarabila min na a bɛ ka kɔlɔlɔ min lase population ma est-ce que aw bɛ k'o yɔrɔ jateminɛ wa? An bɛ ka jateminɛ kosɛbɛ kɔlɔlɔ min don gouvernement ka kɔlɔlɔ laɲininen don k'a lase population ma parce que n'i y'a mɛn gouvernement bɛ baara kɛ gouvernement min sen na anw minnu ye tɔnden ɲɛmaaw ye an'an ka tɔndenw olu de bɛ wari ladon jamana kɔnɔ olu de bɛ baara kɛ parce que olu bɛ impôt la o trésor la grève in tɛ baarakɛla damaw ka grève ye o n y'o de fɔ il faut que parce que n'i ye point min jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ min ye par exemple ji ni courant ko ye pour que dɔ kana fara olu prix kan. Oui. FMI ni Banque mondiale anw de b'u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ anw ma sɔn cogo si la ani balo dɔ ka fara balo prix kan a ka kɛ damatɛmɛ wale ye anw de jɔlen bɛ fana k'o cɛsiri kɛ gouvernement ka côté la fɛngɛ kana se ka yɛlɛ o kan pour que gouvernement ka se ka exonération di a tɔgɔ ye di commerçant baw ma. Donc o ye population ka yɔrɔ ye. Il faut pas que u ka ɲinɛ o yɔrɔ kɔ kosɛbɛ donc o ye ko ye mais nin ko in bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ gouvernement min b'an kunna n'o ye premier ministre Moktar Wali ye ale de ti ka a tɔgɔ ye di ko t'a sɔbɛ la a tɛgɛ la a bɛ ka munumunu ko ninnu kɔrɔ a bɛ ka munumunu bon syndicalité tɛ munumunu a b'o sigi de n'aw bɛnna min kan i b'a lawaleya
Mustafa be ka munumunu est-ce que aw dalemba la ka fo ka sebe gouvernement yi wa ma famu ako ko premier ministre be ka la munumunu est-ce que aw dalemba la ka fo be ka la nyini munu ke asebu ye wa asebu yo na se ki ya no de finyana oui c'est ko kuma tawo parce que ni ya me ko wari ni do jamana kono nga barakelo de ba war la do ngudu de ba calculer OK wari dépenser ni ga gouvernement ya rata ngo ni de ba a dépenser a papier bi tamo de fa de plaga waru yara la bo ka du gouvernement donc an ba kalama wari bi de jamana kono asebu de vous savez la femme pour secours parce que nous c'est quoi on va droit nous c'est quand on famille d'accord assez bien parce que ni ata allô oui allô oncle Bila ni ata ka lege président da fara président la transition da fara fema boala on a de président korolenga sara d'etat ni ata ka lege CNT mo kema ani mo ni kele ni bien war de bien no ngi député koro ka war ni ta fema boala donc ni ata ka lege vice président qui créé le lot musaka ou bien cabinet babulo donc tu sais qu'à faire gouvernement bien non à gouvernement quand le premier ministre anaka ministre ou bela jele faut mo buka musaka là et nous ko banyanga sarage fly non ou bien anyanga dépenser budget de fonctionnement plan fly am même ka clanque drone là ola mo ko se ka foko a to di ala ka tiena am se ka nous kulela ko war ko am se ka famla mais ni sima bo nona donc pour nous war de OK. D'accord. Amadou bena nyinigal toke. Mustafa. Ma chama ya yira ka fo barakelaw ka laɲini kɛ u ka hakɛw ka se ka nɔgɔya ka don a la wasa maaw bɛ se ka u ka denbayaw ta o ye maa caman ka hamina ye nka jamana bɛ bolo min kan bi maa caman bɛ k'a ɲini aw fɛ aw ka se ka ko in ni hakili lajɛ dusu kana bila hakili ɲɛ minnu yɛrɛ la ko conseil ni maa ŋana ɲumantigi caman bɛ ka jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan ni ko minnu bɛ les défis très très urgents du moment k'aw ka se k'olu kow mɔfilɛ yala aw yɛrɛ ni tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ aw tɛ se k'o fana lajɛ ka se ka jamana waati lama in lajɛ sɔɔni yani régime normal dɔ ka sigi wa i ka kuma n y'a faamuya kosɛbɛ an tɛ taa yɔrɔ jan o kuma na o parce que aw tɛ min kalama n bɛna min fɔ aw ɲɛna an ni ninnu sigira ka ɲɔgɔn ye transition mɔgɔ ninnu sigira ka ɲɔgɔn ye siɲɛ duuru coup d'état kɛlen le 18 an k'u ma fɛn o fɛn min ye musakako ye fɛn o fɛn min ye musakako ye anw kelen ka syndicat tɛ dɛ anw kelen ka central tɛ dɛ bɛɛ lajɛlen u ka bɛɛ lajɛ u ka n'u da don a la parce que an bɛ caman ci fanga kɔnɔna na u k'a to ni fanga sigira kalataw ye fanga min sigi olu bɛ se ka na olu question gérer an bɔ min kalama suma ko dugumajɛ u ye an kɔ donna siɲɛ duuru an n'u ye ɲɔgɔn ye an bɛ kangarimada k'u ye k'u bila sira sira ɲuman fana de kun don dɛ en ce moment ka moratoire demandé moratoire est une revendication de syndicat bolo bɛɛ k'i ta sonsoro fo an ka tila transition na an bɛ bɔ min kalama u y'a di dɔw ma a bɛ n'a fɔ du kɔnɔna Mustafa ni selimafini seli sera den saba den naani b'i bolo seli sera i ye selimafini san den fila ye ka den fila to yen nɔ i bɛ débrouiller den fila min bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u ye pour que ka na filtration don u ni ɲɔgɔn cɛ Mustafa donc a kangarimada anw y'a f'u ɲɛna Jite oui i ka o yɔrɔ kuma n'aw taara n'o hakilina ye maa caman bɛ ka jalaki bi aw kan k'a fɔ fɛn dɔw dira baarada bolofara dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya lakɔli karamɔgɔw ni tɔw ko o de bɛ ka aw dusu bonya kosɛbɛ yala i ka nin kuma in bɛ se k'o sɔn ji la o jalaki bi b'aw bolo wa sabula a waati la lakɔli kalan kun jɔlen don lakɔli karamɔgɔw ta sɔn kɛra o ma waasa ɲina kalanko bɛ se ka bɔ cogo caman an bɛ se k'a fɔ o ko in bɛ ka aw dusu bɔ kosɛbɛ privilège dira avantage dira mɔgɔ caman ma a dira mɔgɔ caman de ma donc a ye taa don gazo kɔnɔ aw ka ɲininkali kɛ k'a lajɛ anw ka kɛlɛji k'a fɔ ko sinayakɛlaw ou bien k'an bɛ école karamɔgɔw contrôle la min yɛrɛ bɛ ka fini sɔrɔ ale yɛrɛ ye école karamɔgɔ de ye ale ye école karamɔgɔ ka tɔn ɲɛmaa ye donc mais an bɛ yan baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen de kama an bɛ analyse globale de kɛ parce que n'i y'a jateminɛ an y'a fɔ k'a lajɛ u ye dépense inutile créer wariw bɛ d'u la wajibi don an fana b'a fɔ ko u kun tɛ nin ko ye parce que n'i y'a jateminɛ kɛ an ye min f'u ɲɛna n bɛna segin a kan i ɲɛna i k'a faamuya kosɛbɛ an k'u ma transition nalen
transition ka kan ka i wasa do jumɛn n'o ye insécurité min bɛ nord ni centre la k'o kɛ ka réconciliation kɛ ka texte changer pour que an bɛ se ka taa élection na cogo min na o de tun ka kan ka kɛ ninnu ka mission ye mais u nan'u yɛrɛ bila ko wɛrɛw la u nan'u yɛrɛ bila dépensebaw kɛli la u nan'u yɛrɛ bila structure wɛrɛw créeli la n'o kɛra anw b'a fɔ ko wari bɛ ka tiɲɛ donc an fana b'an ka hakɛ ɲini. ɲininkali laban na Jite. olu bɛ yan. Allo Jite. oui tulo la. ɲininkali laban na est ce que aw tɛ se ka laɲini kɛ cogoya wɛrɛ la ka syndicalisme kɛ autrement i n'a fɔ aw yɛrɛ ye fɛn dɔw fɔ bɛɛ b'a dɔn jamana ka gɛlɛya belebele dɔ ye lakanako ni kalafiliw labɛn ni baaraw ye aw tɛ se k'a diyagoya ka condition poser k'a kɛ aw bɛ min ɲini bi fɔlɔ o ka kɛ u ka yɛlɛma don cogo la nafolo burujali min bɛ ka kɛ u k'olu dabila k'o kɛ kɛlɛ yɛrɛ fanba ye walasa ni olu ɲɛnabɔra jamanadenw ka hakɛw bɛ se ka ɲɛnabɔ o fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ aw bolo ka kɛ wa ani kumakan laban na aw ni haut conseil fana kun kan ka ɲɔgɔn ye surɔ deliw bɛ sen na deli ninnu bɛ niveau jumɛn na. non deliw bɛ sen na depuis an ye grève daminɛ deliw bɛ sen na o mais aw y'a faamuya ka anw fana bɛ yan aw élira an bɛ yan k'a fɔ ka hakɛw de ɲini ka di baarakɛlaw ma n'i y'a jateminɛ bi bi in na i ka micro ta dɔrɔn i ka taa munumunu bourse de travail kɔnɔ i bɛ partant volontaire ninnu sigilen dɔw bɛ yen nɔ san 20 ni kɔ dɔrɔmɛ kelen ma d'u ma a fɔra k'olu ka wari ka d'u ma mars kalo tile 31 partant volontaire ni compressé mais hali sini u ma d'u ma taa lajɛ u bɛ baara kɛ u bɛ maɲumantɔya ko min na dɔw sara k'u sigilen to ban sanfɛ bourse de travail kɔnɔna na donc hakɛ ɲini waati ta kɔnɔna na an bɛ hakɛ de ɲini donc n'i ko ko syndicalisme autrement o y'a ye minnu tɛ syndicalisme dɔn mɔgɔ tɛ syndicalisme ya kalan anw ɲɛna mɔgɔ t'a fɔ an ɲɛna o jamana état de santé financière anw b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan an bɛ ministre bɛɛ lajɛlen na donc anw bɛ min kalama jamana ko la i bɛ taa sɔrɔ hali ministre minnu nana ka kɛ ministre olu t'a dɔn parce que an bɛ jamana maîtriser kunnafoni ɲuman b'an bolo donc syndicalisme autrement o ye tubabukan fɔ dɔrɔn de ye mɔgɔw t'a kɔrɔ dɔn en réalité i bɛ se ka revendication kɛ hakɛ kɔnɔna na mais min ka kan ka kɛ dialogue social ye o ye wajibi de ye dialogue ka kan ka kɛ o fana o ka kan ka kɛ tiɲɛ de kan n'aw bɛnna min ka a ka lɛwaleya ni gɛlɛya bɛ ɲini ka don a la aw ka wele ka sigi k'a fɔ aw ɲɛna aw kana kɔnɔ à la dernière minute k'a fɔ tila ka taa à la dernière minute ka se k'a fɔ ko non ma se k'a kɛ o tɛ kɛ o ni n'aw bɛnna min kan aw b'a lawaleya ni gɛlɛya bɛna don min na aw bɛ sigi i bɛ tila k'u wele ka na k'u sigi n ye nin fɔ nka gɛlɛyaba bɛ nin na an ka lajɛ ɲɛma jɔlen na. Tabarikala Jite. Awɔ i ni ce an ka ɲininkaliw jaabili la ala ka hakilinaw kɛ kelen ye walasa jamana ka taaɲɛ bɛ se ka sabati. Amina. Merci beaucoup. Mustafa Jite an b'i fo i bɔra ka laseli minnu kɛ an bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ani ka se ka laɲini kɛ halisa fɛn min ye jamana marabagaw ye u ka a ko lajɛ min b'a to solution teliman bɛ se ka sɔrɔ yen tɛ mɔgɔw ka nin baarabila in na Amadu sisan an bɛ don fɔli duman filanan kɔnɔna la kanubagaw aw ka nisɔndiya kama an ka jɛ ka nin fɔli in lajɛ. On veut la paix, que Dieu nous aide. Ala k'an dɛmɛ, Ala ka Mali dɛmɛ, ka maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Amadu jɔrɔna ko ba ye min ye yen tɛ mɔgɔw talen filɛ ni baarabila la. Kalo dun bɛ sa ni semaine kɔnɔna la. Mɔgɔw ka sarako bɛ kɛ cogo di? Fana tumata grève yen tɛ maaw yɛrɛ de o de fɔ grève kun ye ka dɛngɛrɛnɛ de sigi jamana faamaw dala pression ka bonya walasa n'aura pas le choix da bɔda foyi t'u bolo jagoya olu bɛ fɛn min laɲini u ka sɔn o ma ni UNTM ye baarabila kɛ baarabila walasa effet ka kɛ fɔ nin ko bɛ ka gɛlɛya maaw ka sarako sɔrɔli ka gɛlɛya na wari sɔrɔli ka gɛlɛya jamana taabolo ka gɛlɛya a kun l'objectif a kun dɔ de ye o ye donc siga t'a la grève min kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba bila maaw ka sarako la bangiw bɛ baara kɛ laadala don o don fo ka sibiri fara a kan o bɛɛ la saraw bɛna retard la kuma tɛ banque kɛlen kɔ ka tile 5 bila ka dɔgɔkun 2 jalen donc maaw k'u sigi sarako gɛlɛya bɛ na wa waati bɛ se ni juma nata bɛ se tuma min na i b'a ye wari yɛrɛ fɔlɔfɔlɔni bɛ gɛlɛya maaw ni ɲɔgɔn cɛ hali minnu bɛ baara misɛnnin a bɛɛ bɛ gɛlɛya donc o n'an ma kunnaja o de fana bɛna ni furukufuruku ye maliden dusukun na k'a sabu kɛ maa min ka sɔrɔ gun hali ka courant crédit bɛ ban i b'a sɔrɔ les gens mɔgɔ dɔw a bɛ gɛlɛya ka se k'o sɔrɔ tellement que
mɔgɔw gulongulonnen don ko la baara tɛ ka kɛ hali maa minnu yɛrɛ bɛ grève la a bɛna se yɔrɔ dɔrɔn n'u ma kunnaja u ka militants yɛrɛ a bɛ gɛlɛyaw fana bolo parce que mɔgɔ dɔw fana ka baara ye a b'u sen de la i mana bɔ ka min kɛ i b'o gɛn ka minɛ donc ni baara jɔra a bɛ kɛ jamanadenw na hali grève UNTM yɛrɛ ka militant membre minnu bɛ yen a bɛna se yɔrɔ dɔrɔn degun bɛna se u yɛrɛ ma. Amadu wagati bɛ cogo min na sisan nin ye gɛlɛya dɔ de faralen gɛlɛya dɔ kan ne hakili la fanga kɔrɔ binna parce que gɛlɛya dɔw tun bɛ yen nɔ a ma se ka malidenw wuli ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na n'a fɔra o changera halisa an bɛ gɛlɛya kɔnɔna la est-ce que wagati ma se jamana marabagaw u fana ka a jateminɛ solution teliman ka se ka sɔrɔ nin baarabila in na sinon a ma nɔgɔn dɛ ko wulilen don ɲɔgɔn na. K'a daminɛ Mali maraba ɲɛmaw fɛn o fɛn tɛmɛna ka so la an bɛ gɛlɛya min na a bɛɛ y'olu de ka gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye de y'olu ka gɛlɛya ye. E tɛ se k'a fɔ maaw ma a y'aw bolo da dusu la waati ka gɛlɛn k'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ka miliyari dasi ka k'i jufa kɔnɔ c'est très difficile c'est comme ka fɛn dɔ fɔ ka tila k'o contraire fɔ par exemple i bɛ k'a ka fanga burujara a gɛnna k'a sababu kɛ ko fanga waɲɛ man ɲi yurugu-yurugu fanga bonyalen jamana kɛlen lemuruba ye a bɛnnen don dɔw d'a ma donc minnu ye fanga dafiri camancɛrɔ fanga maaw nana bandaw nana surasiw yɛrɛ bɛ yen n'u kun nana sigi ka fɛn fɔlɔ-fɔlɔ dɔ kɛ k'a fɔ bon an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana wari tilacogo man ɲi injustice bɛ yen sɔrɔ nacogo la dɔw bɛ ka miliyari caman ta ka sɔrɔ dɔw sigilen kalo kɔnɔ olu bɛ 200 ɲini na u tɛ k'o sɔrɔ donc ni miliyari hakɛ in bɛ don ni entretien bɛ kɛ général kelen entretien bɛ ta colonel kelen entretien bɛ ta ministre kelen entretien bɛ ta bon an kɔni ye sariya ta aw minnu ye wariko baarabaw ye a y'a lajɛ maa o maa tun bɛ miliyɔn 200 ta o tigi miliyɔn 100 ka d'o ma walima miliyɔn 50 ka d'o ma wagati la tɛmɛ de don 18 mois o ka lajɛ ni olu yɛrɛ tun y'o sacrifice kɛ sanfɛ ka o fɔ n dalen b'a la n'olu tun y'a ɲini jamanaden fɛn fɛn fɛ a ye sacrifice kɛ o tigi fana tun bɛ sacrifice kɛ mais aw yɛrɛ ma foyi b'aw ta la aw bɛ k'a suma aw yɛrɛ kun k'a suma aw yɛrɛ kun aw bɛ dɔw ɲini duguma minnu ka sɔrɔ tɛ bɛrɛ ye k'olu k'u da don u ka gɛlɛya kan ce qui fait que c'est très difficile hali maa minnu yɛrɛ bɛ taa k'i bɛ taa sɔrɔna donni kɛ ka jamana ɲɛmaaw défend a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que ni hakɛ ɲininaw y'a fɔ ko bon e k'a lajɛ président kelen bɛ nin ta général kelen entretien ye nin ye chef de service kelen bɛ nin ta maa dɔ ka bɔ kɔnɔ fɔ k'a sa hali n'a ye san 80 balo o tɛ miliyɔn 100 sɔrɔ n'a fɔra ko tile fila o tile fila mɔgɔ dɔ bɛ miliyɔn 100 dun o bɛɛ dun y'o jamana kelen c'est les mêmes impôts o bɛ faamu cogo di donc ko in gɛlɛya yɛrɛ de ye jamana ɲɛmaaw ye kosɛbɛ ka bi Mali sigira fɔ bi faamaw yɛrɛ b'a fɔ an ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ an ka nin kɛ mais qu'est-ce que eux-mêmes ils font dans ce sens là olu yɛrɛ bɛ mun kɛ Mali bilali fɛn bɛɛ sanfɛ olu yɛrɛ ka poche bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ u bolo mais olu bɛ fɛ ko jamanaden minnu ka sɔrɔ tɛ bɛrɛ bɔ k'olu ka jamana bila fɛn bɛɛ sanfɛ a ma nɔgɔn an bɛ ala deli ala ka se ka fura sɔrɔ ni gɛlɛya in na faamuyaliko ɲuman bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'an sɔn hakili ɲuman na Amadu folikan labanw ni bɛ sɔgɔmada in na jɛmukan datugu an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn fanta mɔgɔw ka fɛn dɔ prospérer jamana kɔnɔ n'o ye hinɛ ɲɔgɔnna ye parce que an bɛ Mali min na bi bi in na a ma se hali sigiɲɔgɔn k'a fɔ a ye ko degun b'a kan a bila i kunna k'a fɔ i ka sɔrɔ bɛ mɔgɔ ma taa ɲɛ bi a tigi bɛ degun na cogoya man y'a bolo peut-être a tigi b'a danbe garder a tɛna s'i ma mais maaw k'a lajɛ ni min bɛ se ka i sigiɲɔgɔn i jɛɲɔgɔn hinɛ min na sɔrɔ nasiratigɛ la u ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ bi bi in na maliden bɛ ɲini ka taa o fɛn ta adamaden mana kɛ i dahirimɛ t'i bolo i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma o de la an b'a fɔ bɛlɛdugu ko jobaatɔ naji min b'a i dalankolon tɛ n'i m'a fɔ den n'a fa bolo i b'a fa n'a ba bolo mɔgɔ o mɔgɔ ka dumuni t'i bolo e bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma i bɛ nkalon tigɛ i bɛ sonyɛli kɛ i bɛ bingali kɛ i bɛ yɛrɛ feere kɛ voyez donc ça veut dire que bololankolonya bɛ hadamaden hɔrɔn danbe bɔ a la donc Mali bɛ yɔrɔ min na bi maliden danbe t'an bolo tuguni c'est pourquoi hali ni jamana wɛrɛ mɔgɔ nana ko an ka Mali gindo dɔ bɔ ka d'a ma n'a tigi ko k'a bɛ wari di maliden b'a bɔ ka di parce que mɔgɔw bɛ k'a ɲini de ka balo bi parce que an bɛɛ bɛ nimakaran na a ma nɔgɔn an bɛ ala deli ala ka sababu ɲuman kɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Amadu an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an se kɛra ni kunnafoni de ye bi ka di aw ma yanni an ka wuli ne yɛrɛ den Ousmane Sagara ale bɛ ministère de la défense la an bɛ a n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye Ben Dabo ye an kanubagaba dɔ Renouveau Matin kanubaga dɔ a bɛ Kita an b'a fo n'an donna Kita fɛn min ye MC Dara ye ale bɛ radio kunnandiya la an ka foli bɛ a ye Guro Bokum an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma ni wagati na fɛn min Basira Tabure fo ka taa se Yuma Samake ma ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an bɛ wuli nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake bɛ dugu kunkan ko kɛnɛ